N'i bɛ fɛ ka kɛ sinjitugula ye, a dɔn, segin k'a dɔn n'i ye sinji tugu, mun bɛ kɛ n ye? Ala bɛ diɲɛ lafiya d'i ma, Ala b'i kanu, Ala bɛ hɛrɛ k'i ye, Ala bɛ dugawu jaabi bila i nɛn kan. Maa ma, n'i ye sinji tugu fɛn dɔ kama, maa t'a kalama, n'a bilenna o ye kama de. Don so kɔnɔ, i ka seliji ta. Mami Sakɔ de y'a f'i ye. Don so kɔnɔ, i ka da tugu i da la, seliji ta, jɔkɔ fila, i ten turu. Ala, n bɛ nin sinji in tugu don min, maa si tun tɛ Ala de kama filɛ n bolo. Seli, k'i sigi, i ka gɛlɛn so yɛlɛ, i k'i ka jaabi kɔnɔ. Sɔnni ni sinji tigɛ, mun b'i ye? Diɲɛ bɔnɛ ni lahara bɔnɛ. N m'a fɔ a ye ko muso ye sinji tigɛla ye. Nafolotigiba, Ala ye se k'a ye, a ye nafolo sɔrɔ. A ko ko nafolo in ka ca ma. A y'a balimakɛ wele burusi kɔnɔ. A ko: "Karisa, na fara n kan, n bɛ fɛ nafolo min bɛ n bolo, a ka ca ma, n tɛ se k'a dun. N bɛ fɛ i ni n k'a dun ɲɔgɔn fɛ, an fila de bɛ faniba la." E muso, a ye sabali koyi. Muso, a ye siran Ala ɲɛ, aw ka siran aw ka sinjiw ɲɛ, a ka siran, a ka siran, a ka segin ka siran. Muso, muso ye sinji tigɛ, i kɔ ti barika wa. E min ye sinji tigɛ dɛ, Ala bɛ tila ka barika sama ka bɔ e de la k'i kɛ fadenw senna tonton ye. Ni cɛ dimina so kɔnɔ, a nɛgɛ. Ni cɛ ko k'a b'a balimaw kɛlɛ, kana sɔn. Ni cɛ bɛ balima kɛlɛ la, kana fara a kan. E muso ye nafigi ye bi dɛ. Ni cɛ ni balimamuso min man di, e k'i jija k'o kɛlɛ ban, ka k'o hɛrɛ sababu ye, i k'o bonya n'o karama n'o kunnadiya n'o tɔgɔ duman sɔrɔ, i k'o Ala kanu sɔrɔ. E de bɛ to nafigiya la so kɔnɔ. Walayi papa, muso in bɔra yan bi koyi, sɛ finman dɔ tun b'a bolo. Awɔ, a tun bɛ munumunu na i ka finɛtiri kɔfɛ. Musow bɛ nin de la, surtout minnu bɛ taa moriso la. E papa, n taara moriso la koyi, i balimamuso bɛ k'i baara de. Ne m'a fɔ a tɛ k'a baara dɛ, e t'o fɔbaga ye sa. Ne ma kɛ ta fagabaga ye, kana k'a mɛnɛbaga ye. Allahu akbar. Ɲinan muso ma na, daga wulila sɔngala ma ye. Ni muso fila de ko k'u tɛ ji kɛ ɲɔgɔn tɛgɛ fo lahara, diɲɛ bɛɛ kumana. Kalow bɛ ka taa, sanw bɛ ka taa, ka n'a kɛ fitinɛ ye. U ti kuma ɲɔgɔn fɛ, u ti ɲɔgɔn ka dumuni kɛ. Waritigi muso de taara so kɔnɔ ka t'i jɔ a cɛ kunna ko: "Karisa," ko: "Han, k'i ɲɛna ta ne n'i balimakɛ la." E muso ye kojuguba kɛ dɛ. N'i y'a sinji tigɛ, i tɛ fɔ a ko kɔ k'i ɲɛna ta. Cɛ y'i sigi k'a lajɛ, ayi, ko ka kuma dɛ, ko a k'a ɲɛna ta, ko n'o y'a balimakɛ ta, k'ale tɛ si yan bi. Wa n'i ye n ta, i b'i balimakɛ labɔ. Cɛ, cɛ bɛɛ tɛ cɛ ye so kɔnɔ. Muso ɲɛ kɔrɔ, cɛ bɛɛ tɛ cɛ ye. N'o tɛ, i tun b'a fɔ a ye ko n ye n balimakɛ ta, n'a ka di ye cogo min, a kɛ. Fɛn b'a tun tɛ taa a sinna k'a fɔ ten ko kuma fila b'o la, ko n ye ta kɛ. A ko wa, k'i balimakɛ labila ko sisan. Cɛ bɔra k'i ko ka daraka dun k'i sigi. O yɔrɔ bɛɛ, balimakɛ wele duguma ko balimakɛ ka yɛlɛ balimakɛ la ko: "Karisa," ko, "n bɛ fɛ ka yɔrɔ ɲini bi bɛɛ. I muso ni muso ma bɛn, k'a kɛra denw cɛ ye, ko ko bɛ ka tiɲɛ, k'i yɛrɛ ta." A y'i ɲɛ kɔrɔta k'a la ko: "N balimakɛ, n ka bɔ." A ko ko awɔ, ko problème foyi t'a la, ko n bɛ bɔ. Cɛ ma ko fila kɛ koyi. O yɔrɔ bɛɛ, a taara studio ɲini, a bɛ studio don a sokuru kelen. Muso, n'i ma sabali, i bɛ ɲani caman kɛ dɛ. E de ye nin si cɛ ma, sinji tigɛ muso ni muso jugu fila, olu de filɛ ka nin baara kɛ. O yɔrɔ bɛɛ, a k'a denw ma k'an ka bɔ. Jaw bɔli tɛ hɛrɛ ye. Ee, balimaya bɛ sigi, a tɛ mɛnɛ sa. Hɔrɔnmuso, i jija i ka sinji tugu. Sinjimaw, a y'aw jija, a kana musow lamɛn, a kana kɛrɛfɛ kuma lamɛn. Balima min bɛ nafigiya la balimaya la, a y'a sigi, a ka tiɲɛ fɔ a ye, a ka bɛn kelen ma. N'o tɛ, aw bɛ nimisa diɲɛ na, aw bɛ nimisa lahara. Diɲɛ tɔ man ca. A bɔra o yɔrɔ bɛɛ ka studio ɲini. A bɛ kabako dɔn wa? Cɛ ye yɔrɔ ci o yɔrɔ bɛɛ, ka yɔrɔ bila ɲɔgɔn na dɔgɔkun kelen kɔnɔ, ka yɔrɔ labɛn, k'a pɛntiri k'a ɲɛ, k'a den dɔw jigin duguma. A ye kojuguba de kɛ. Ee, Ala dimina. Ala ko mɛlɛkɛw ma k'a ye nin si tigɛ joona. Sinji tigɛ bɛ mɔgɔ si tigɛ o, a b'i si dɔgɔya. A don muso ye pomme de terre de kɛ ani sɛ. Olu yɛrɛ jama bɛ ɲɔgɔn kan sisan ko daga bɔr'u da la. Han, e baden ni ɲani, daga bɔra e da la. E baden bɛ se ka taa si kɔngɔ la k'e ka sunɔgɔ. N'aw bi mɔgɔw kun tɛ, aw ma ye du, aw ma ye bɛɛ kɛra furudimitɔ ni jabɛtitɔ ye. Mɔgɔ kana yɛlɛ dɛ, a ye barika don nin kuma la dɛ. Jabɛti ni furudimi tɛna bɛɛ faga. A fɔlɔ, n'i nana du kɔnɔ, i n'i balimaw sɛden 5, aw bɛɛ b'a dun k'aw fa. Sisan i n'i den ni muso sɛden 5, aw bɛɛ b'a dun. O de y'a to aw bɛɛ kɔnɔbara kansɛrisera. Allahu akbar. Takbir. Awɔ, sɛ 5, i tun bɛ kelen di i balimakɛ fɔlɔ ma, ka kelen di filanan ma, ka kelen di sabanan ma, hali fila, i n'i ka denbaya bɛ jɔ la. Ala b'o dumuni suma e kɔnɔ sa, Ala t'a to o dumuni k'e kɛlɛ. Mais mɔgɔw bɛ du kɔnɔ, fa kelen ba kelen, dɔ bɛ daga sigi, dɔ bɛ mɔni min, walahi dɔ bɛ jikalan de kɛ daga la k'a tobi, mɔgɔw kan'a dɔn ko dumuni t'a bolo. Heyi, e muso, aw bɛ sɛ dun sɛden 6, i n'i denw, a bɛ tila k'a kolo kɛ papiye la ko taa bila sira la. N kan sinamuso k'a dɔn k'a faden tɛ ne ye, ko ne bɛ sɛ de dun ka n da. I b'o sɛ min don, o b'i kɔnɔbara kanserize, furudimi jugu b'i minɛ, jabɛti jugu b'i minɛ, o bana b'i la ka lahara. Allahu akbar. A b'a kɔnɔ ko Ala bagala an ma, an bolo de b'an kan. Ka pomme de terre dilan, ka sɛ dilan, ka jimɛrɛw ni jus sigi, ka jisumaw sigi. Cɛ bɔra ka na télé la yɔrɔ min, ka commande ta, ka télé k'a la, k'i sigi k'i jan. Ee, ja mɛlɛkɛli mawutu bɛ sira la ka da ko. Ee muso, a y'a to koyi, don ka diya, sebali tɛ. Se b'i ye don min, sabali. Ni se t'i ye don min, i bɛ Ala ye. Cɛ sigilen, hali a ma kelen dun dumuni na, dumuni sigilen bɛ yɔrɔ min, cɛ sigilen chaise kɔnɔ, commande b'a bolo, cɛ taara lahara. Belebele y'i cun, n'ale y'i cun, hasidiya banna, fadenya banna, fadenya kɛlɛ banna, badenya kɛlɛ banna. E musow, e bɛna sigi filiya la sisan, a bɛɛ banna bi. A dɔ la, o bɛ tila k'i funu kan ka bɔ so in kɔnɔ. Cɛ sara chaise kɔnɔ, muso bɛ ka fɛnw labɛn labɛn ka na dɛ. E karisa, e ma dumuni kɛ tɛtɛwu, ale t'i kuma tugun, dumuni banna. Sɔɔni ka segin ka na, e papa, e sunɔgɔla de, k'a gosi ka dɛsɛ, k'i bolo fila da kun ka kule. U nana yɔrɔ min, u ko ko nin sara k'a wagati janyana dɔɔnin. Ka cɛ ta ka taa n'a ye morgue la. I balimakɛ min gɛn, a ma tɛmɛ une semaine kan, Ala ko ko n kɔnɔ ko n b'i gɛn ka bɔ so in kɔnɔ k'a tɛmɛ. A sabu ye jɔn ye? Muso jugu. Muso, an sera sabali ye. N'aw sɔnna, sinji tɛ tigɛ Bamakɔ. N'aw sɔnna, sinji tɛ tigɛ duw kɔnɔ. N'aw sɔnna, sinji tɛ tigɛ quartier la. N'aw sɔnna, n ko sinji tɛ tigɛ jamana kɔnɔ. Summa takbir. K'a ta ka taa n'a ye morgue la, k'a ko k'a jɛ, k'a kasange. Se banna, dumuni duman banna, fini ɲuman banna. Ala ko k'i sinji min bɔra, k'i yɛrɛ tɔtɔ to yen, ko n'i t'i ka dugu kɛ duguba sumalen ye, kaburuden sibiri ɲɛ kelen. U ye su ko k'a jɛ ka n'a da. Terikɛ bɛ histoire bɛɛ kalama. O nana balimakɛ wele ko karisa, ko na yafa ɲini balimakɛ fɛ, nin de bɛ ne dimi quoi. Yan yɔrɔ, mɔgɔ ɲɛnɛma ma min kɛ, o su ah da bɛ su fɛ yan. N'an bɛ yafa ɲɔgɔn ma, muso, a bɛ yafa ma bi, ka yafa ɲini ɲɔgɔn fɛ bi, ka sinjitigɛw ban bi, ka kansinaya gɛlɛyaw ban bi, ka sinaya gɛlɛyaw ban bi, balimamuso ni balimakɛw bɛ fitinɛ kɛlɛ min na, k'a ban bi. N'o kɛra, ni sara don min, an bɛ se ka yafa ɲini ɲɔgɔn fɛ. Arankini bɛ ɲɛnɛ ka afirikɛn faga. I salen kɔfɛ, u bɛ sɔrɔ ka n'i jɛ wala yafa ma koyi. Yafa ma jumɛn? Jumɛn e de ta yafa yan? Da bɛ su fɛ yan. Balimakɛ nan'i jɔ a balimakɛ kasankelen dalen kunna, a ko n balimakɛ, ko nin ye dalen yan, i ye ne gɛn ka bɔ so kɔnɔ, ko Ala y'i labɔ bi. N balimakɛ, k'e de ye diɲɛ dumuni dumanw kɛ ka ne to, mɛ ko Ala y'i da bɔ a la bi. K'i ye diɲɛ fini ɲumanw don ka ne to, ko Ala y'i laban kasange ma, k'i ta bɔ a la. A ko n balimakɛ, fo n'o y'a sɔrɔ sinji ye nkalon ye, ni sinji ye tiɲɛ, lahara Ala ka kiiri de ye tiɲɛ, ne ma yafa i ma dɛ. A wolo balimakɛ, nafigi tɛ, a ma to a kɔnɔ, a ma nafigi ee ani jɔ ko n yafa ma. I kɔnɔbara bɛ ɲɛna ka ci ni dimi min b'a da la, a y'o de fɔ, hali n'a kun man k'a fɔ. Mais min b'a da la, a y'o de fɔ. A ko n balimakɛ, k'i se kɛ, ko se labanna Ala ta la. N balimakɛ, ko ni sinji ye tiɲɛ, Ala ka kiri ne ni cɛ. A ko n ma yafa i ma, Ala kiri la dɛ. K'a ta ka taa ka du da la, a ye walidenw gɛn ka bɔ du min kɔnɔ, a y'a badenkɛ gɛn ka bɔ du min kɔnɔ muso jugu sababu la, ka taa sela ka taa n'a ye kaburu la, k'a don kaburu kɔnɔ. Silamɛw k'u kɔ don yɔrɔ min, tasuma wulila kaburu la ka bɔ ka taa. U ma se so dɛ. I b'a fɔ ko n ye gazi mɛnɛ dɛ. Kaburu sanfɛla, tasuma de donna a la. O ye cɛ ta ye, maa tɛ muso ta cogo dɔn. N'i fana sara don min, fɛn b'i ɲɛ min ka bon jugu ni nin gardien de, parce que dɔ tun b'a la ko gardien b'o dɔn. Gardien de sina k'o wele. A ye mɔgɔ min su don k'a b'a dɔn wa? Ko n b'a dɔn, ko n terikɛ don, ko tasuma de bɛ ka bɔ a kaburu la, ko tasuma wa kelen ta kun tɛ, a ma se yɔrɔ si. Walahi, ko terikɛ k'a ma k'a ma bali na, ko ni cɛ in ye sinji de tigɛ ka taa lahara. Musow, a ye se tɔw ye ka sabali, o de ka di Allah subhanahu wa ta'ala ye. An bɛ Ala deli, Ala k'an kɛ sinji tugula ye.